Ambalmao ayaw bisimila kalasi aw makafo nege nyetani wolum tana ngusira kumantun kawfi buguni marala ani Bamako o wati kelen be wula nege nyetani flama Washington DC Amerika jamana faba kono aw ka bi kunafoni o lakmabaw malikura kene kan bena talike nundi kan sanani geleyaw kofe farabugu kawfi na fleni ye segu o marala ayrala kafo ali bi adugudew maseku yere soro ka keni jekulu marama fentugu olu ka dansigili ye u ka maraka ko ali ni o y'a sɔrɔ jamana finitigu n'o ye faamaw ye bɛɛ munumunu salu la ni waati laban ninnu na farabugu an bɛna o kunnafoniw lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ Sahel jamana ba saba minnu bɛ AES kɔnɔ n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye ni jamana saba kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugukaw fɛ Burkina Faso jamana faba kɔnɔ barosigi belebele u bɛ senna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na wulikajɔ fɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ u ka jamana saba farali la ɲɔgɔn kan walasa ka se ka u ka jamanaw yiriwa o fɛnɛ kɔfɛ ni waati laban in na politiki ko fitinɛba o donnen don Senegal jamana kan ka da jamanatigi Macky Sall ka laseli labanw kan min kɛra sababu ye k'a lase k'u ka jamanatigi sigi kalata o bɔra dɔgɔkɔrɔ VOA ka kunnafonidila n'a man jara ka bɔ Dakar an bɛna ale sɔrɔ nɛgɛ kan ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila foli ni tanuni an b'o kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko kura an balimaw k'a lase aw ma bi juma ni o bɛnna février kalo tile 16 san 2024 ma Mariam Traoré ale de bɛ studio 6nan kɔnɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ o bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ san 4 lakanabaliya kosɔn Mali jamana dugu misɛnnin dɔ la min bɛ wele ko Farabugu n'a filɛ nin ye Segu mara la a yirala k'a fɔ hali bi dugudenw ma se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ ni jadijɛkulumaw ka dan ani basigibaliya lawarali ye u ka mara kɔnɔ ko hali ni o y'a sɔrɔ jamana ka finitigiw n'o ye faamaw ye olu ka wulikajɔ lawaralen don a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni waati laban ninnu na farabugukaw caman ye u ka seereya di k'a yira k'a fɔ ko baloko dɛsɛ u bɛ ɲini ka bi u ka dugu kan min ɲininkali kɛra VOA Bambara ka kunnafonidila Mariam Traoré fɛ ka bɔ Mariam Kuyate fɛ ka bɔ Bamakɔ an k'o kunnafoniw lamɛn Farabugukaw fɛ yen nɔ ni waati in na a dugudenw bɛ ka wele bila sabula balo minnu bɛ doni ni ka a lase u ma faamaw fɛ o balo doni lasumayala ni y'a kalo 1 ni kɔ ye bi min yɛrɛ kɛra sababu ye ka baloko dɛsɛ lase u ma Yawule Kulibali ale ye Farabugu musow ka kuntigi dɔ ye an farakaw fɛ mun kɔni b'anw fɛ yan balo t'anw bolo foyi de tɛ yen koyi ni ye dɔɔni mun sɔrɔ namugu tara gwandara najini dara tulu tara matɛ sugoroma o sangwato kɔngɔ fɛn kɔni bɛ adamadi lafiya diɲɛlatigɛ ra a t'anw bolo ale sigi ko safinɛ hara tɔnɔ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛra anw ye balo a kun bɛna ɲɔgɔn zo fɛ waati ni waati sisan waati de kundala janya na kabini Farabugukaw ye gɛlɛya sɔrɔ jadimaw sababu la Mali faamaw baɲumankɛ tɔnw jamana sigida wɛrɛ maaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ don u ma min yɛrɛ sɛbɛntiyala u fɛ nka balo na waati u fɛ yen o de bɛ mɛn kosɛbɛ dala dumuni kelen min bɛ u bolo ni waati in na o ye dakumu ye Yawule Kulibali ale ka fɔ la dakumu dɔw de ko o fɛngɛ o wuli k'o ji bɔ ni kɔkɔ sɔrɔ k'o kora k'o to an kɔni ko wele tɛ foyi u ni ce baara kɛra sɛbɛkɔrɔ kɛra nka ale bi a baara kɛ nka a kɛ suma o di kɛ sumaya di kɛ k'an di fana an bɛ jamana fo a sababu ɲɔgɔn fo k'a jigin ɲuman dɔwɛrɛ bɛ kɔngɔ fana na an b'i fo nka kundala di kɛ ja ɲɔgɔn nɔfɛ bi Farabugukaw y'a yira k'a fɔ ko baloko ta kɔ ko lakana kɔni ko bɛ ala barikada o la ka d'a kan ko caman bɔla lakanabaliya la u fɛ yen Abdoulaye Kulibali Farabugu donso kuntigi don lakana sabatilen don an fɛ yan faamaw b'an da an fɛ yan nɔ yɛrɛ de ni jugu mugu kan bɔra dɔrɔn faamaw kɔni u b'an kulomajɛw na an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn o baara la nka baloko in dɛ o de bɛ k'an sɛgɛn anw bɛ min ɲini u fɛ u ka anw ka sira bɔ an ye u k'an ka kɔngɔ dilan an bɛ se ka va-et-vient k'an ka forow la cogo min n'u ye an ka sira in bɔ k'an ka sira in tu tigɛ 8 kilomètres au carré an bɛ muguma sɔrɔ k'a k'an yɛrɛ ye an tɛ maa si kɛ dɛmɛ ɲini baloko la an yɛrɛ bɛ se ka balo an yɛrɛ kolo la an kɔni an bɛ faso in kɔ bi an bɛ faso in kɔ sini
Farabugu ale ye dugu ye min bɛ Mali cɛmancɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara la. A dugu kofɔlen binna jadimaw ka jan kɔnɔ kabini san 2020 waati ka sanga Mali woromasiri taabaaw ka wulikajɔ baaraw ma. Farabugukaw olu kɔni sera ka lakana sɔrɔ min bɛ ka laɲini Mali sigida caman fɛ. Mali soldasiw olu kɔni ye layidu di k'u n'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa lakana o ka se ka sabati Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan. Sahel jamanaba saba n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ Wagadugu dugu kɔnɔna la u ka jɛkulu min n'a bɛ wele ko AES. Fɛɛrɛw ni dabali o kumaɲɔgɔnya barosigi bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye ni k'u ka jamanaba saba in k'o yiriwa. VOA ka kunnafonidila min bɛ Wagadugu ni o ye Kader Traoré ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ kan an k'o lamɛn. Mali, Burkina Faso ani Niger farafina tilebinfan jamana saba minnu fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka jɛnkulu kura sigi sen kan ni ale ye AES ye, Alliance des États du Sahel, yaasa ka se ka olu ka taabolo ani u ka nafolo sɔrɔ ko yiriwa. Olu ka ministre ɲɔgɔn ka fɔ kunu lamusalo Burkina Faso ka fa b'a kɔnɔ. Ni ɲɔgɔn kunbɛn nin kuntilenna tun ye ka se ka baro kɛ ka taa waliya caman kan min bɛna se ka olu ka tigɛdi ɲɔgɔnma sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. O waliya ninnu ye nafolo sɔrɔ ko jamana saba ninnu ɲɔgɔn cɛ, jamanadenw ka taga ani segi, lankana basigili ani tigɛdi ɲɔgɔnma, olu ka burujo ani politiki siraw yɛrɛ kan. Ɲɔgɔn kunbɛ taara ban tumana min na sufɛ safo selini kɔ, jamana saba ninnu ye gafe dɔ fili fiɲɛ fɛ an min wele ko communiqué final. Burkina Faso ka kɔkan ko ministre karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale bɛ o bakurubaw di an ma. S'agissant du traité portant création de la Confédération. Min yɛrɛ ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kura ye anw ye min sigi anw cɛ ne y'ale Alliance des États du Sahel ye. An ka ministrew y'a yira ko an ka ɲi ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu nin sigi ka taa an ka buruju ani an ka waliya kɔrɔw kan. O tɛmɛnin kɔ o y'a yira ko bɛnkan sɛbɛn minnu bɛna don anw ni ɲɔgɔn cɛ u ka nɔgɔya i n'a fɔ an ka jamanakuntigiw ka sigi ka fɔ an ka ministrew ka ɲɔgɔn kunbɛn ani an ka wasadenbolo yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn fana. Le 15 février 2024. O kɔfɛ fɛnɛ Sahel ka jamana saba ninnu ye bɛnkan sɛbɛ gafe dɔ sɛbɛ ka Niger senkɔrɔma dɔndɔn ka taa sariya gbɛlɛ min lara ale kan ni o ye nafolo bɔsi ye min kɛra ka bɔ UEMOA fan fɛ. Mali ka kɔkanko ministre Abdoulaye Diop ale ye nin senkɔrɔma dɔndɔn gafe nin kalan. Les ministres de l'Alliance des États du Sahel AES Sahel jamana ninnu minnu bɛ AES kɔnɔ olugu y'a yira ko o bɛ Niger ka wari ko nafolo minɛli cogo jalakira min waliya yɛrɛ latigɛ bɔra olu ka banque centrale la nin bɛɛ b'a yira na ko nin ye nin tɔnba nin ka sɛbɛn tiɲɛni ye. AES ka ministrew y'a yira ko olugu b'a ɲini ko nin fɛɛrɛ nin ka wuli ka sɔrɔ a ma mɛn. Nin latigɛ min laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ɲangirila jamana dɔ kan. Kamasɔrɔ o jamana yɛrɛ ka juguya ye kelen pele ye k'a yira ko o bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ani u ka siniɲɛsigi lemara. AES ka ministre ninnu ka ɲɔgɔn kunbɛn banni kɔ Wagadugu kɔnɔ a tora san nin jamana saba ninnu ka président ka ɲɔgɔn kunbɛn ka dakelenya laban don olu ka bɛnkan sɛbɛnw ra. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Senegalkaw fɛ nin y'a kunɲɔgɔn fila ye fitinɛ o donnen don politikiko nasiraw fɛ kabiri jamanatigi Macky Sall ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ka jamanatigi sigi kalatan min tun kan ka kɛ février kalo tile 25 san 2024 ko o bɔra a dɔgɔkɔrɔ. O kama bi juma kunnafoni laban minnu b'o ko kan an sera VOA ka kunnafoni dila Nama Jarama ka bɔ Dakar ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na a bɛna ka na walawalali kɛ an ye. Nama i n'u la. Mariamu Inula Traoré VOA Bambara lamɛnbagaw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen n'u la. O diyara n ye an y'a mɛn k'a fɔ aw ka kiiritigɛ so n'o ye conseil constitutionnel ye olu bɔra ka jalatigɛli kɛ ka taa jamanatigi Macky Sall ma min bɛ tali kɛ kalata gafew o kunkankow kan ani kalata yɛrɛ bɔli a dɔgɔkɔrɔ a ka lasegin a nɔkɔrɔ la. Ni waati in na e bɛ se ka jaabi jumɛn di an ma o koɲɛ la? Awɔ, komi i y'a fɔ cogo min na marabagaw ka farankan politiki tɔn wasadenw ɲɛma n'o ye Abdou ye i y'a jira ko sariya sunba kan ŋaniya in nana ka jamanakuntigi Macky Sall ka laɲini de sɛbɛntiya. Bawo a ko sariya sunba fana ko jamanakuntigi kalata tɛ se ka kɛ février kalo tile 25 la si ka ko ka kɛ
ina fo makisa yalla ni cogo mina wala abdumbo ko si ka fo min bena ke fana na bena ke sababu ye benkan bena soro jamana ko si kalata watika makisa de bena o si ka fo nke okoro ko makisa ni sariya sumba ye kankeren de fo wa jamana donka jarati kuma nunu indabla ambe wati ni bawo uruni sariya sumba ye kankeren fo makisa ni yere ya fo bi seben kuno kuna fo di sola ka be sariya sumba kan la nyini walaya wa o bena ke sababu ye abena sika fo siki senka kediala wala sa jamana kunti kalata ka ke Mariam aiwa kada o kan fanga sinematon ani fana ka fara faso jama kan kunnafoni nin dilen kɔfɛ sariya sunba fɛ olu ka wulikajɔ ni hakilinaw kɛra juman ye Dakar ani marabolo kɔnɔnaw la i n'a fɔ cogo min na fanga sina mɔgɔw ni jamanadenw ka jɛkulu arsunu élection ni jamanadenw ka jɛkulu 40 ko ba kɔnɔ bɛɛ y'u nisɔndiya jira bawo ko sariya sunba ye kiiri tigɛ a cogo la nka fanga sina mɔgɔw dɔ y'a jira ko hali ni kalata kɛra février kalo tile 25 la olu labɛnnen don bawo u bɛ campagne la ka ban sisan jamanakuntigi Macky Sall de bɛna to fanga la wa walima a bɛna fanga bila avril kalo tile 2 mana se wa bawo a ka manda bɛ dafa o dɔn o kɔni ma fɔ ka jɛya nka fanga sina mɔgɔw kɔni b'a fɛ ni avril kalo tile 2 sera dɔrɔn Macky Sall ka fanga bila jamanadenw ka jɛkulu arsunu élection n'o ye an ka kalata ka lakana kɔni k'u bɛ wulikajɔw kɛ sini sibiri Sénégal faba la bawo k'u ka laɲini ye de fana walasa waati surun ka fɔ joona jamanakuntigi kalata ka kɛ an bɛ waati min jɛkulu ni kunnafonidilaw ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn na Mariam ayiwa nin waati in na Dakar dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakilinaw bɛ cogo di yala maaw kɛlen don k'a faamu wa e yɛrɛ ka jate la ni kunnafoni laban min dilen filɛ nin ye a bɛna sɔn ka basigi la don kow la Sénégal jamana kan wa an bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔw ye wasa sɔrɔ sariya sunba ka ni ɲanen na bawo a ye kɛra sababu ye jamana sumayana kabini a fɔra sɔrɔ dugu jɛlen kɔfɛ a bɛ komi mɔgɔw ye lafiya sɔrɔ suguw kɔnɔ baarakɛyɔrɔw la ani sigidaw la politiki mankan kuma tɛ fɔ i n'a fɔ fɔlɔ bɛɛ lajɛlen hakili sigira k'aw ladɔnniya fana Mariam yanni sariya sunba ka Macky Sall n'a ka wasadenw ka kalata waati in ba ma kunun la minnu tun minɛna kaso la politiki mankanw sen fɛ ka daminɛ san 2021 ka na bila san 2023 la mɔgɔ 131 bilara ka bɔ kaso la n'a sɔrɔla kuma ɲɔgɔnyaw la marabagaw ni jamanadenw ka ɲɛmaw don ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Alioune Pierre Goudiaby Atepa minnu bilara ka bɔ kaso la Toussaint Mangabou cɛ la n'a bɛ fanga sina Ousmane Sonko ka politiki tɔn Pastef la n'a cira marabagaw fɛ jamanadenw ka lafasali tɔn min tɔgɔ Mouvement Yanamar o ɲɛma Alimu Sané bilara dɔnkilidala min tɔgɔ Nidof ni arabu dɔnkilidala don wajirikɛla min fana tɔgɔ a bɛ n'a bɛ télévision min tɔgɔ Sen TV Moussa Assane Sané Moussa Assane Seck ani kalandenba Pape Abdoulaye Touré u fana bilara fanga mɔgɔw nisɔndiyara u bɔlen kɔfɛ kaso la nka ko min tora fɛn o fɛn bɛ kaso la n'a minɛna politiki mankanw de o kosɔn u bɛɛ lajɛlen ka bila nin waati na Mariam ayiwa kuma laban na politiki tɔn ni o ye fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ ye Ousmane Sonko ale ma labila yaro ale ma labila janko a y'a jira ka mɔgɔw ye k'u ka tɔ mɔgɔ min ko n'o ye u ka cɛko ye n'o ye Diomaye Faye ye o fana ma labila a tun fɔra kunnafoni disow la ko minisiriw ka laada baro senfɛ araba tɛmɛnen ko baro bɛna kɛ Ousmane Sonko ka bilali koɲa kan nka jamanakuntigi Macky Sall n'a ka minisiriw ma kuma o kan tuguni a jirala fana ko bi wulada in na mɔgɔ 200 wɛrɛ bɛna bila lɛɛrɛ damadɔw kɔnɔ ka bɔ kaso la n'u minɛna politiki mankanw fɛ ni diyara n ye ni tun ye VOA ka kunnafonidila Nama Jara ka laseliw ye ka bɔ Dakar ka tɛmɛni ni lahalaya ye min bɛ tali kɛ politikiko kunkanko kan ni a gɛlɛya binnen don Sénégal jamana kan ni waati in na VOA banbara tɔgɔla Moribo Danbele y'a ka kuma barani tɛnku maliden dɔw la ka bɔ Bamakɔ olu ye u ka hakilinaw di a kun ɲɛ kan an k'o lamɛn Sénégal jamana la an b'a kalama k'a fɔ Sénégal jamana ɲɛmɔgɔ Macky Sall ale ni a ka faranka kulu ni o ye majorité ye u ye a yamaruya k'a fɔ ko Sénégal jamana
kalafili a bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ nka an y'a ye k'a fɔ kunu Senegal ka kubedaba ni o ye cour constitutionnelle ale y'a yamaruya k'a fɔ ko nin waleya in ko a bɛ jamana ka sigikan ni o ye constitution ye k'a sɔsɔ o wagati kelen fɛnɛ na kunu Burkina Faso Mali Burkina Faso Niger u ka cidenw ye ɲɔgɔn ye Burkina Faso yasa u bɛ se ka faranka jamana dɔ sigi a bɛ fɔ min ma ko confédération malidenw hakilila ye mun de ye nin koya in na ne tɔgɔ ye Batoma ye min ye Senegali jamana ta ye Macky Sall ka ni élection o reporteli k'a fɔ ko a b'a bila wagati wɛrɛ la ne kɔni fɛ sariya sɔsɔ de don parce que déjà u ka sariya sunba n'o y'u ka constitution ye o ma jɛn n'a ye komi no min man kan tɛ ka kɛ a k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ la u bɛ se ka u ka fɛn kɛ a dati la cogo min na n'o ye nin kalo tile 25 ye u mɔgɔ saba do u tun bɛ tuba dɔ la u bɔr'o la sisan nɔ u ko ko u yɛrɛ saba u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana belebeleba kelen mais n'u sera ka baara kɛ cogo la ko n'a ɲɛna yɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka fara u kan u bɛ se ka bonya donc u ka tɔgɔdiya bɛ se ka sɔrɔ o la. Se ka ɲɛ cogo di ani a bɛ se ka tiɲɛ cogo di. hali n'u kɛra u saba ye a tɛna kɛ hakilina ɲuman ye mais n'u y'a essayer ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ wɛrɛw fara u kan ka mɔgɔ o kɔni bɛ kɛ hakilina ɲɛnɛma ye ne fɛ. Ne tɔgɔ ye Aïssata Sega Darabo ye ne ye écoleden Institut national de la jeunesse et des sports la INGS. waleya min bɛ Senegal e hakilila ye mun de y'a koɲa la. tiɲɛ na ne hakilila ye min ye Senegal ko in kan élection ka kɛ président kura ka sigi fɔra mɔgɔ si tɛ loi sanfɛ mɔgɔ man kan tɛ ka loi fɛnɛ violer i ka propre intérêt kama. Balamusa Keyita ne bɛ weleli kɛ ka bɔ Mali la n ye sanfɛ kalan kɛ sariya kalan k'a dɔn k'a fɔ Senegali lahalaya bɛ cogo min na dɔ ka fara waati kan kalata tuma selen nin tɛ ko ɲuman ye bɛɛ jɛ fanga min n'an b'a fɔ ma ko démocratie nin bɛ ngɛrɛngɛ de don o la o hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président Macky Sall ye a kan k'a lajɛ ka sigi ka fɔ kɛ walasa kalata ka se ka kɛ cogo min na barisabula ko in daminɛ ni bi cɛ a kɔlɔlɔ cayara kojugu confédération ko in n'o ye jama ka fara ɲɔgɔn kan Mali Burkina ani Niger o ye ko ɲumanba de barisabula a bɛ yɛrɛta ko fɔ barisabula a bɛ ko caman ko fɔ u yɛrɛ k'u tigɛlen ka bɔ CEDEAO la ni ka kɛ u damana jamana ye n'o ye AES ye o ye ko ye min ka ɲi kosɛbɛ n'a bɛ n'a to don n'a nataw la ni jamana ninnu ka nafasɔrɔ siraw u bɛ se ka o don ba la warisɔrɔko sira fɛ u bɛ se ka o don ba la taali ni nali n'o ye infrastructure ye u bɛ se ka o don ba la ani kɛnɛya ni lakana ni fɛnw caman bɛ u ko la jamana saba in mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi an b'a da kulo kan ka fɔ nin ye an donnen VOA Banbara ka Malikura kunnafoni jɛmukan ta ko filanan kɔnɔna la min bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA Soba kɔnɔ Washington DC. Aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye walima a y'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Banbara. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Rusi jamana kan u ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ ni a bɛ wele ko Alexei Navalny a yirala kunnafoniw kɔnɔ Rusila jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bi juma k'a fɔ ko nin ma kofɔlen fatura ka to kaso la kasobon min n'a bɛ wele ko Arctique o sen kelen fɛ kunnafonidiw la yirala k'a fɔ waleya in kɛra ka bɛn kalo kelen ka kɔn u ka kalataw olu waati ɲɛ Kayatu Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington ya ale b'o lase. Alexei Navalny ka saya san saba kaso ani baga pɔsɔnɛ donni na a kɔnɔ a yɛrɛ ye min waliyaw bila Kremlin kun kɔfɛ bɛɛ Rusi fanga ngaradabagakulu bali u ka ngaradadabaga masatigiya la waati la tintin barika bonyanen don min senfɛ Moscou bɛ kan ka yɛrɛ kofɔliw ɲɛminɛ Ukraine duniya marabagakulu ye Navalny ne a si tun bɛ san 47 la ka fagali waliyaw jalakiliw bila Putin ni a ka fanga kun kalo caman a ka minɛli kɔfɛ ka dankarili kɛ a ka kɛnɛya siraw la ne a bilali ye kasojugu kɔnɔna la
ye rusi jamana kunnafoni siraw ye laseli kɛ k'a fɔ ko jamana kɔgɔduyanfan lapitaniso dɔ dɔgɔtɔrɔw ye lɛri tilancɛ ɲɔgɔnna de kɛ u seko damayira la ka Alexei Navalny ni kisi a binnen kɔfɛ a bɔlen a ka senatama la ko ga k'u ma se Navalny baarakɛɲɔgɔnw ye laseliw kɛ k'a fɔ ko fɛn ma fu ye a ka saya kan ko sɔrɔnadɔnikɛla taara colonie pénitentiaire de l'Arctique la a tun be a ka san 19 kaso ɲangiliw latɛmɛliw la yɔrɔ minnu na ka da ye dansagoya waliyaw kɛ rusila sɛgɛsɛgɛ kulu n'a be wele nazarakan na ko comité d'enquête rusi ye laseliw kɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw dabɔra ka ba Navalny ka fagali taabolo ninnu kan Alexei Navalny min fatura bi juma la ne a tun lakodɔnnen don ka kɛ Kremlin ka garadabaga kamalen fɔlɔ ye ka nazara surunadonnikɛla ye tasibila kɛ a ye ka sinsi a ka tilennenya ni a ka galabudenw ye min ɲɔgɔn tun tɛ ye ɲɛkisɛ la ani a ka danaya gɛlɛn waati min na a ye danatigɛli kɛ ka segi a kɔ ka taa a ka jamana rusila la hakaja a kun b'a dɔn k'a fɔ k'a ka segini masirannen don kosɛbɛ. An balimaw ani yantuma minisuru minnu bɔra Burkina Faso, Mali ani Niger la olu minnu farala ɲɔgɔn kan Sahel jamanaw ka jɛkuluba la n'o ye AES kɔnɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu alamisa don Wagadugu n'a kun ye ka tɔnba dɔ sigi sen kan n'an b'o wele ko confédération. Ayiwa aw hakilina ye mun ye ni tɔnba sigi na n'o ye fédération ye o laɲini kan aw fɛlaw ye jumɛn aw ko di minnu b'a fɛ k'u da don an ka sibiri don février kalo tile 17 san 2024 jamukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa n balimaw ni jamukan ni a kana fɔ kɔ dɛ. ka kɛ ni Hamasi olu ka fitinɛ ye min bɛ u ni Israel jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko bande Gaza dɔgɔtɔrɔsoba min filɛ nin ye u ka jamana wuruduguyan fan fɛ binnen don Israel jamana finitigiw ka dankariliwalew kɔnɔ min kunnafoniw lasera bi juma nin yɔrɔ kofɔlen in na fɛn min ye gɛlɛya ye ko binnen don banabaatɔw caman ka dɔgɔtɔrɔso in na min kɛlen don ni oxygène tanya ye k'a lase u ma ko n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka banabaatɔ caman olu de faga ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen in na Mohamed Touré VOA tɔgɔla ale b'o lase an ma. O waati kelen na diɲɛ jamanaw bɛ ka dɔ fara a ka welekanw kan walasa ka Israel bali ka bingani daminɛ Rafa dugu kɔnɔ jamanaden miliyɔn 1 ni tila ɲɔgɔn sirilen bɛ yɔrɔ min na ni Egypte dan tɛ datugulen. Hamas kɛnɛya minisiriso ka fɔ la Israel sɔrɔdasiw ye Nasser dɔgɔtɔrɔso minɛ o min ka bon kosɛbɛ Gaza wuruduguyan fan na banabagatɔ 5 sara yɔrɔ min na kurantigɛlen kɔfɛ sɛnɛfɛnw dɛsɛ kɔfɛ o kɛra sababu ye ka oxygène n'o ye fiɲɛ tilali jɔ nin bɛngani nin kɔfɛ minisiri y'a jira fana ko a sirannen don banabagatɔ 7 wɛrɛw ka ɲɛnamaya la minnu bɛ furakɛli gɛlɛnna ani denmarayɔrɔw la wa a ye Israel sɔrɔdasiw jalaki o saya ninnu na o kɔfɛ sɔrɔdasiw y'a jira k'u ye wulikajɔ kɛ dɔgɔtɔrɔso la k'a sɔrɔ u ye kunnafoni dafalen sɔrɔ ka kɛɲɛ n'o ye Hamas ye mɔgɔ welekulen minɛ ye wa a bɛ se ka kɛ ko mɔgɔ minɛlenw su bɛ yen o yɔrɔ la. IDF special forces were compelled to operate in the Nasser hospital to fulfill our mission. A y'a jira jumadon ko ale ye jatigɛ walekɛla 20 kɔ minɛ minnu tun sen bɛ Hamas ka bingani na min ma deli ka kɛ fɔlɔ Israel jamana na octobre kalo tɛmɛnen o tile 7 na mɔgɔ 10 ni caman minnu minɛna. Amerik jamanakuntigi Joe Biden tun y'a jira ko kura tile 1 ka kɔ o ɲɛ nɛgɛjurufɛ baro dɔ senfɛ ni Benjamin Netanyahu ye ka kɛlɛ o baara sugu la ka sɔrɔ fɛrɛ dalen tɛ min na wa a tɛ se ka kɛ min bɛ siviliw lakanani sabati. Juma o ye musow tɔgɔladon ye VOA ka malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o kama bi Kayatu Traore ye Mali muso kunnafonidila dɔ bisimila min kɛra muso fɔlɔ ye kunnafonidi senfɛ ka kɛ gafe sɛbɛnnan ye a bɛ kuma jamana kɔnɔna gɛlɛyaw kan ani kɛrɛnkɛrɛnniyala diinɛw ni olu ka sigili ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ min bɛ wele ko laïcité an ka o kunnafoniw lamɛn.
a définition est mieux beni ka tabolo de Guinée fola ni mi kadimi ngata usrafe laïcité odi mo shin jagwalente ki islamé jagwa ka do chrétien dine mani e bamana dugudi mandenka ni bamana frale nyonka islamé ade na do ana mais o korote ka foko angate jagwa anga islamé ta ka ke anga tabolo una na so tabolo do bambule ya beni ka tabolo de kurukanfuga mina ablala singa samba kele ani keme flani bisaba ni duru wati la no kera sunjata klela afora ko masakeu ka bo la Guinée katasi o Ghana ni Nigeria wele blala bedi makana usona ama uyere ye mo forcer ka benkan ke o jamanatigi nunu bela jele bulu usona makafo ambe mo kele ni sugandi anyere chela mi mina ke anye mo bayi anto be bla aduma ambe je ka barake bo ni yo jatela je katla ko du laïcité kono yala liam se ka ke ulu ni nyogon chewa au lien de nanani laïcité point parce que ni anga constitution de 1992 du 25 février 1992 au préambule de laïcité statuamuna donc uba laje nous sinsi ou kan fois de ka fo comme Mali est pays laïque na murbo fanga konnana donc li do mbeda ka troupe populaire ni ko muribo nanani kana blaliye Mali kono ko Mali jamana jara ko mimbe jago ke bazmana bayada ko ka jago ke bazmana ba ko jago ke ko ka jago ke ni mimbe ke morning ke ko ke ne min fana be fe ka do dinamina parce que toi bunana ko Mali ya yere o be kono parce que Mali ya yere ta Mali din kumancha akumana mais Mali de sona nyonyi ka ko do to nyon dala ka fra nyon ka jamana ke kanabla ka ko chaman dila ka izinu jo ka barada ujo église be misiru be an jo sona utabe an komo sona utabe an soma utabe beni ka tabulu o jamana konna la mangantu willa ka jo laïcité ko kuma ina kulu do be olu farala nyon kan ko kata fama be no ko ka laje ko laïcité ko ka kabla awasla même ba kono ko de kacha kateme jamakulu be ka ko donc ni min kacha jamakulu be ka ko akatani o katablu yi min be laje min kan jamana kono dembema mi e bonda e jamana kono dembema mi tasira nyumai wodi be laje angana ke fitri wale Mali maka fo ko islamé nana do anka ko ambe antabulu be bla o mai mo ita mo ya ka kle bolo toni min bi bolo o do bala abe magonya kadani kan sisan Shaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'u lamɛn. n bɛ Tombouctou ye farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ belebele n'an ko stade o gabakuru fɔlɔ dara kunu alamisa février kalo tile 15 san 2024 na Mali sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba fɛ stade de Tombouctou min baara bɛna daminɛ a tɛna mɛn tuguni bɛna jɔ kɛnɛ min kan o ye hectare 15 de ye a kɛra nisɔndiyakoba ye Tombouctukaw bolo an ka VOA lasigiden Aluseni Alaji lamɛn ka bɔ Tombouctou. A kɛra nisɔndiya belebele ye Tombouctukaw ma ka sabu kɛ Asimi Goita ye layidukan min ta Kayi min ye stade kura ye a biriki fɔlɔ dara o kɔni ye nisɔndiya ye Salaha Mayiga ma min ye CNT wasabulon tɔnden Tombouctou tɔgɔ la. An nisɔndiyalenba de don ka bi lajɛ n bɛna don ni président ye promesse kɛ Kayi a ko Tombouctou bɛna stade kura sɔrɔ bi ala y'a yira an la. Ligue de football Tombouctou ni o ye tɔn min bɛ jɔ ni tɔlan ye Tombouctou mara kɔnɔ a ɲɛmaw ma nin kɔni ye dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye olu ma. Mahaman Baba, Ligue de football Tombouctou, secrétaire général do. Très bonne nouvelle. Nin kɔni ye kibaruya ɲuman ye an ma. An kun sigilen do ka nin makɔnɔ a mɛnna. A bɛna to farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ de bɛ yiriwa. A kɛra tolantan ye, a kɛra basketball, handball n'a ɲɔgɔnna caman. U bɛɛ de bɛna yiriwa ka sabu kɛ nin stade kura ye. C'est joyeux. Alkasum ale ye Gurmara Ruska ye, ale fɛnɛ kun b'a kɛnɛ kan. A ye min fɔ an ka lamɛn. Tolantan bɛ ka taa ɲɛ Tombouctou mara kɔnɔ. Kabini san 2002 an bɛ ka nin makɔnɔ. Nin stade kura in bɛna to Tombouctou sifinw. N'a fɔra ko terrain bɛna jɔ terrain kura a bɛ baara di sifin dɔw ma. Et puis terrain yɛrɛ n'a jɔra a bɛna dugu yɛrɛ cɛɲa. An y'a mɛn ko lotissement yɛrɛ bɛna dilan o yɔrɔ la. A hakili jiginna colonel Asimi Goita farancɛla fanga ɲɛma kun ye stade kura layidu ta Tombouctukaw ma ka kɛɲɛ ni biennale artistique et culturel min yɛrɛ kan ka kɛ Tombouctou san 2025 Mopti ta kelen kɔ san 2023 ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Stade min bɛna jɔ Tombouctou a bɛna dɔ fara farikolo ɲɛnajɛ kanu kan ka ɲɛsin sifilakaw ma. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kalaseli do.
ayiwa n balimaw ni de bena dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an kanubaga dɔw ye n'o ye kalifa siribe ani cɛfin samake ye mansɔn do ka bɔ kanajigi la u b'an lamɛn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen bi jamukan labɛnna sekaw ka cɛjan shek cero fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ cornelis bolo a la sera mariam tarawure fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ Adamade